بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بابا نندري program no fulan mbafo ko bicugudi amela tono wati bicugudi jamana bicugudi yere bicugudi bo nere ga kene bashi fueti ay alhamdulillah tabarakallah ambi barakadallah ukanga ke we here kusuba ibalugulama e jogorba do konema ko baliku nubu dem son korofo lu rebe nyina kultuni edum sen oje jogodi akote ko ni baliku be dem son korofo ko baliku rebe nyina kale tu edum sen ngo mo fam andro bo wala wala oje ba ko maro amin nyene ka kina foko dem sen ni ay regle odo wato am do filla kusuba namu note ni kayira to dem sen ni hakli jigno lula kuma do ibi manganci dem son na ko chamana namu eti manganci nga ni manye ni ne re ka dem sen na tabulu do ko namu mado ibi dem sen mo horba mene ka sroni uta don wa ulufna mu ka wati dila ukanga mi ko ba ko deke namu adama faraga ko nyema tayro ni almami tayro ni dem sen jogo be jati ko ma chama tita idem sen na ma jogo oche ajoli ma si dem sen na ma jogo ti bolo ko jogo e ukanga famu namu note ni fora ko almami ko min ga dem sen na ma mo ba ko min ga dem sen na ma namu o ko ka ulu jate dola chama mi almami otiko e chama mi mo ba place lo tiblawla on gani bora mo dem senena namu ebi mo baluga hakilla mununta ko kacigo nyumaye o de watu dana do bidayka yaw abisa min fodron e ka fo komando tabulu korodo be mogala mo be yela mango don mo mi jogo be la may bi ko do ke abi fale adama de bi fale pew ka ke mo kuraye ayu ango jatemne anga jeñu ko naka korolen chama menno na tigi ni ya don ka baka tigi adabla ayu anga nyino lugo tubarakallah do fana ko shi jedi make ma koroba e shi findi make dem sen o chen hakle make ma koroba e wala ki ke dem seni la ko ya fam namu abi tabulu do de kufa de jogo do mo koroba flene sisa ale tabulu donenu nam abi haklima ko ke abi kalonti mo ko ma ni kayni may nam ku tabulu nyuma bo jatemne ne kuma do demseni ti nyeso ba kusbe nam iwai sifiya haklala mo do ubi amo wali bo kuma tama sika do no we tiliya de sifiya tabulu nam gamo koroba ba jatemne kanye o ka fese ka fin be bola fulo ko soro ka koke o ni demsena jes no lu tanay famina o ri ka foko kuma do ko demse shifianti mage demseni o shi jes mage makorobay hakli ni tabulu do de do no lu bila ibi jate o tigi ayo amba ku jenu muye ko sigi nyongo yala ko ibi mine chogomino eto chogole ko sigi nyongo bi mine chogomino ibo chogole oche kumado mo sigi nyom mi mine ka kini ijogo de able jogo mi bila nam ini mine mi ka kan mo bi blaw de kono ayu ya fam me ere bi mine chogomino ko ito chogole de ere toyi ko sigi nyom mi mine chogomino bi ubi fle chogomino ibo chogole awo sigi nyom kumado uluti fle arma de sigi nyom jogola lago iwaso able mi sigi dala sigi nyom mi bunya ka daw kan nam walma bi ma finya ka daw kan sika dola o nga sigi nyom funa ti bayma ka jogo do deyla nam ka so luti lable lago ya fam sigi nyom ta fosita ko karsa glotoy ka so ati glomi lago ni mo ma iye glomina nam mo me fale mo shitna tay to chenga fo ka sabe glomi sika dola ubeni onga kumado ibda do hal ne yerebe glomi ebisiga laje ka dugo chugo do la ka fonte glomi abita onga ere to yu ibi glomi bo do sika dola iti glomi bali yu ayu onga sigi nyongo nyebe muna de olube mina ka kenodi allah akbar aw don ode chen yable ode chen aw tubarka ala kan ke chen dige amina bismillah
ayiwa bi alamisa ye février kalo tile 24 don sanba 2 ni 22 fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafu kɔnɔ an bɛna fɛɛrɛ tɛ fɔlɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali dɔw ka se ka sɔrɔ a ko la bilen tubarikalla an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ info matin information b'a kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ ko Barkan taali ka bɔ Mali kɔnɔ n'o ye Faransi kɛlɛbolo ye o taara ka ban ko a kɔni yamaruya dira k'a fɔ k'u bɛ taa u yɛrɛ ko k'u bɛ taa Mali fana k'u ka taa an hakilila la hali n'u bɛ yan halisa u kɔni tɛ yan mako wɛrɛ la bilen ko hukumu kɔnɔna na ko Mali kɔni tɛgɛ ci Faransi ɲɛ kan o kɔfɛ min tali kɛ viɲɛtiw feereli ko siratigɛ la ko maa caman wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ k'u tɛgɛ nɛmu a ko hukumu kɔnɔna na kuma dɔw olu yɛrɛ ni mairie tɛ kelen o kuma cogo di olu fana b'u yɛrɛ ta fɛɛrɛ u yɛrɛ ma u t'a feere dɛ ne ye Sénégal sisan misali ne tɛ fɛ ka t'i jɔ aran na coxeur i m'a ye a faamuna o kɔni ye tiɲɛ dɔw fana b'u janto mɔgɔw ka moto la yanni ka t'u ka fila a fana ye tiɲɛ i bɛ mugan di yan n'u ka moto ka taa mugan tɛ dɛ 40 don nin ma fili o y'a kɛ 40 nin ma fili Allahu akbar dɔ farala parking kan kuma kɛ moto jɔ fana o bɛ dumuni kɛ o embargo b'o fana kan ayi de o y'o yɛlɛma a mɛnna o ne de fɔ embargo de b'o kan embargo tɛ ninnu yɛrɛ de nata bonyana dɔrɔn ayiwa hali t'a kɛ 30 ye mais fo ka doublé i y'a kɛ 40 de kabako ayiwa donc tuma dɔw yɛrɛ la anw journalistes b'a f'u ye an b'a fɔ ko anw ta yɔrɔw ka ca n'a fɔra ko i ta yɔrɔ bɛɛ k'i ka 44 sara a bɛ gɛlɛya kuma ka ca dɛ kuma ka ca kuma dɔw bɛ anw taw kɛ 20 ye nka tubarikalla a kuma ka ca bilen a faamuna Sogɛ Kokala Mayiga a ko di ale y'a jira Faransi kunnafonidi bon sanfɛ n'o ye France 24 RFI ye k'a fɔ ko malidenw b'a fɛ ka kɛ u yɛrɛ ma hɔrɔn de ye wa ko u fana b'a fɛ k'u yɛrɛ ma hɔrɔnya de di malidenw ma ko Lɔbu Jonathan ko ale bɛna Bamakɔ yan bi walasa kuma ka kɛ kalata kɛcogo 2 kan fɔlɔ ye kalo 12 ye yɛlɛma dɔw bɛ kɛ nka olu tɛna kɛ yɛlɛma kologirinw ye ko 2nan o ye kalo 16 ye ko yɛlɛma kumabaw bɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na ko a bɛna walasa ka se ka kumaɲɔgɔnya sabati o taabolo ninnu kan a bila dan an ta kɛ 16 an ka yɛrɛ sɔrɔ 16 kɔni ko caman bɛ se ka k'o la voilà ni 16 farala 18 kan o tiɲɛ ni ŋaniya b'u kɔnɔ ko caman bɛ kɛ ka ko kɛ a bɛ kɛ u na se ka dɔ k'o la se ka t'o la ayiwa ko sumu bɛ ja ko a bɛ ye fitiri o tiɲɛ l'essor faso ka fasiri a sɛmɛntiya k'a fɔ ko bololabaara minɛnw sugu fiyɛba dɔ la Dubayi ko Mali ka su tun bɛ yen nɔ ko an taara ni fɛn caman ye fɛn minnu ni a bɛ mɔgɔw b'a la ka girin ka da u kan kosɛbɛ a bilen an taara n'ale dɔnkɛlaw ye awɔ musɛnkɛrɛw bɛ yen awɔ o kɔfɛ ko Marebugu a ko seginna ka na u nɔkɔrɔ la jamanadenw kɔni sigira mɔgɔw lafiyara ka sababu kɛ wulikajɔ dɔw ye minnu sabatira Mali finitigiw fɛ ko Orange Mali ni Mali Tele fana bɛ baara bila labila ye ko nin kɔni ye ko ye mun ma deli ka kɛ fɔlɔ baarakɛlaw ka wuli ka u ganga sariya ka ko latigɛlen dɔ ni lawaleyali cɛ l'indépendant ko di ko pare n'a jira k'a fɔ sikafɔ minnu kɛra kalataw kɛ waati kura la ko politiki maaw bilara kɛrɛfɛ a ko siratigɛ la ko ma bɛn olu ma ko Lɔbu Jonathan an y'a fɔ ten ko comme olu ko taa sigi la olu y'u yɛrɛ bila kɛrɛfɛ a kuma ka ca kuma ka fɔ ka ɲa a fɔra kana jugu masa donc olu de y'u bila kɛrɛfɛ n'u kun y'u sen nɔ a la ne ye n ka tulonkɛ kɛ i ko di n ka tulonkɛ la ni n ka tulonkɛ diyara i b'a fɔ i bɛ don a la o ko ni bɛn an ye min fɔ o tɛ a bɛ n'a fɔ ka na k'i hakilila di nin ko sugu la o de ka ɲi mais hakilila o de don nka n'i ma sɔn ka na a bɛ k'i kan kuma ka ca dɛ e y'i yɛrɛ kuma bɛ taa f'i kɔ dɛ o de kɛra politiki mɔgɔw la hakili la minnu k'a fɔ minnu ma sɔn ka taa o de kɛra u la depuis ala si ma kɛ n ko ka taa u k'u taa fɔ olu b'aw k'a fɔ u m'a lamɛn a ka fisa n'u ka ban ka taa voilà an tun bɛ an y'a fɔ an ma lamɛn i ye min fɔ hakili la o de tun ka ɲi donc n'a kɔlɔlɔ ser'u ma u b'u yɛrɛ ye ayiwa ko Mali finitigiw bɛ cɛsiriw la sisan kosɛbɛ jamana kɔrɔnfɛ marabolo Woroduguyanfan ani cɛmancɛ marabolo kɔnɔ ko o don k'u ye Bamaci 20 jate dangari kɛra olu la maa 20 wɛrɛ ko olu welela ka ɲininka dalakan na k'u ka kundilinna ni u dɔgɔyɔrɔ 15 wɛrɛw ko olu kɔni si dɔnna ka ban
olu jate donna waati nata wulikajɔw kama o ko tile saba jate polisi fila fagalen kɔ Tɔnbɔkutu ko maa min yɛrɛ waleya kɛ o ko a tigi donna a kɔni b'a la ka ɲini sisan n'a donna o ka minɛ awɔ nouvelle horizon ala y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Adam Diko ne ale y'a ka ɲɛmɔgɔba ye k'a y'i hakilila di cɛmancɛ fanga kuntala kan a jira k'a fɔ ni cɛmancɛ fanga surunna ko de ka ɲi nka ko ni a janyana ko kɔni tɛ cɛmancɛ fanga bilen ko y'a kɛlɛ régime dɔ n'o ye fanga yɛrɛ ye o kɔfɛ sa ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko Nations Unies n'o diɲɛ tɔnba ye ale ka lasigiden mun bi yan ko ale olu kɔni bɛ wulikajɔw la ko ani an ka jamana mɔgɔba caman kɔni ɲɔgɔn ye walasa min b'a to ɲɔgɔn fanaw bɛ se ka na cogo min na kalataw kɛ waati ko la Florence Parly Faransi finitigiw ka minisiri dɔ a jira k'a fɔ Mali finitigiw kɔni b'a la ka san sɔrɔ sisan kosɛbɛ ko sabula ko kɛlɛcɛ 40,000 jate ko olu kɔni digara kɛlɛ kɛcogo la kabi san 2013 ale ko tɛ ko k'a sɔrɔ yanni ka se o waati ma ko mɔgɔ 7,000 de tun don wa ko kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ fana tun b'u bolo ko minɛn kalamaw tun tɛ a waati ninnu na a bilanda les républicains a sɛmɛntiya k'a fɔ ko min tali kɛ CNT ko olu ye charte de la transition kura min sigi sen kan ko a kɔnɔna na CNT ɲɛmɔgɔ bɛ se ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ nɔrɔ bila ni o dɛsɛra baara la wala n'a ye walan sɛmɛ kɔrɔ ko Maliki Jaw bɛ se ka bila Asimi nɔ la ni Asimi ye walan sɛmɛ wala ni Asimi dɛsɛra baara la o fɔra wa ko Asimi tɛna sigi kan bɔ ɲɛmɔgɔya nɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔya wala députéya nɔfɛ cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔ wa o ma fɔ dɛ phrase kelen b'a la dɛ ko si il est encore voilà au phrase mɔgɔ ka ɲi tubabukan dɔ dɛ si il est encore ko il ne peut pas se présenter s'il est encore président donc maintenant o de do ay phrase kelen ni il faut mɔgɔ ko sinsin o kan s'il est encore et s'il n'est pas président du a bɛ se président de voilà faut il faut mɔgɔ ko tubabukan n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn la ko ninnu labɛn dɔ do m'o fɔ e yɛrɛ y'a fɔ i ma a banna u bɛ jate minnu na jatew bɔ bɛ ne ka kɛ jatew kalama nka an ka taa n'an bɛ taa an bɛ se o an bɛ se o kɔfɛ sa ko komite minnu ye fangandafiri kɛ wale ninnu kɛ Badaw ka fangandafiri ko yafa kɛra olu fana ma a fa fila bɛɛ ni kelen de ko coup d'état fila bɛɛ ko les deux coups d'état u ye mun kɛ i bɛ k'a la ani ye mun kɛ Badaw la ko ɲɛngini tɛ k'u la minɛ tɛ k'u la fɛn wɛrɛ tɛ k'u la yafa kɛr'u ma et puis amnistie kɔrɔ di a ye fase a tɛ jate tuguni voilà alors que sariya b'a ko coup d'état tɛ se ka amnistie dɛ sariya b'a fɔ ayiwa ko yafa tɛ se kɛ coup d'état ma ayiwa olu ko an ka kɛ diɲɛ sariya filɛ nin ye o ko bɛ da siɲɛ fɔlɔ a banna ko i y'a faamu o y'a kɛ aya la o a kɛra aya la donc a kɛra yafa kɛra aya ninnu voilà ni yafa kɛra olu ma yafa fana ka kɛ ninnu ma kuma wɛrɛ t'o la ko Mali finitigiw b'a la ka san sɔrɔ kosɛbɛ ko i b'a ye k'a fɔ Bamaciw tun bɛ wulikajɔ minnu ni fanga min kun la ko caman ba b'olu faga la a fɔ ye ne ko ale ka fɔ se sɔrɔ u ka janto yɛrɛ la o tiɲɛ janto yɛrɛ la kɔrɔ ko kan jugu man ɲi ni sigilen ta ye don min na dɛ a bɛ fɛrɛ i ma fo ka janto yɛrɛ la o tiɲɛ le challenger Mamadu Bakari Sangare ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Blaise CDS mɔgɔtigiya an b'o dɔn Blaise a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Faransi kɛlɛbolo bɔlen Mali kɔnɔ ko nin kɔni ye taamasiyɛn ɲumanba ye wa ko cikan dɔ don sisan ka ɲɛsin politiki mɔgɔw ani Bamaciw ma olu dun tun bɛ i bɛ ka kɛrɛfɛ sanfɛ bamanankan dɔrɔn ma fɛn fɔ ayiwa ko tasibila kɛra ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ ngulomaba dɔ ma n'o ye Sheikh Salah Sako ye ko ale kɔni ye soma yɛlɛmana jamana ɲɛmɔgɔ ye tasibila laban kɛ ka ɲɛsin a ma Société de Djoliba Athletic Club de Bamako et de l'équipe nationale Sheikh Salah Sako ale de ma 30 minutes saba ale se k'ale de bon hakili t'a la fo n ka ɲɛɲini Sheikh Bougadari Traoré ni ale politiki ɲɛmɔgɔ ye Musa Traoré ala ka hinɛ o denkɛ don
ale y'a sɛmɛtiya k'a fɔ ko ka da jamanaw sigi cogo ni ko don cogo la ɲɔgɔn kan ko bɛnɲɔgɔnya sɔrɔli ani CEDEAO ni nanzaraw cɛ k'o ye wajibi ye. Ayiwa la sentinelle a sɛmɛtiya k'a fɔ ko Mali kura kɔni b'a la ka sigi nka ko ŋanamu fana barika fana ka bon halisa min tali kɛ Abibu Sisoko ka koɲɛ lahalaw la Senom la ko yala ko comité national olympique ko Musa Atayer ni ale farikɔnɔjɛ ministre ye ko ale kun kan ka min kɛ ko ale ma o de kɛ wa Tɔnbukutu lycée ale kalanden kɔrɔ ko ale lakɔliden kɔrɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko a tɛ se bɛn fiyewu aw ka kalan kɛ yɔrɔ la ka tila ka segin san caman kɔfɛ ka na ye k'a fɔ tiɲɛniw bɛ k'aw ma fɛn kɛ k'o tɛ faamu fiyewu Baber Ali ni ale ye proviseur ye sisan k'ale de y'o hakilila di. Sɔgɔmada na kunnafoni teliw ɲini a bila. Ayiwa tubaarikala n b'o minɛ n b'o mun cogo la Bamanan Dre dabanani siraba min bɛ bɔ Ortem Selekeni na ka taa bila fo maison de la presse la i b'o siraba dɔn wa o siraba ale tɔgɔ i b'o dɔn wa. An y'a fɔ o don mais n ɲinɛna kɔ. An y'a fɔ o don ale tɔgɔ ye boulevard du peuple ale sirani waati min na u b'a yɛlɛma k'a ko u b'a fɛ kɛ annonciateur ye a ka sirani mɔgɔ tun bɛ taa ka segin mɔgɔw tun bɛ taa ka segin depuis u y'a bɔ taa ka segin la sira yɛrɛ to tiɲɛna a kɛra bisigi ɲami ye u y'a dilan ka nɛgɛ k'a la ka béton kɛ ka sira kɛ fila ye u ko côté kelen k'o ye sotrama dɔrɔn ta ye ko côté filanan o ye anw ta ye anw jamanadenw gansan mun bɛ boli minnu tɛ sotrama ko o bɛ kɛ pour que ka circulation ka rendre fluide k'a fɛgɛya k'a nɔgɔya k'a teliya ka nɛgɛ don olu ni fɛrɛlikɛlaw cɛ pour que fɛrɛlikɛlaw kana se ka don goudron na ani senatangalaw mais an ye mun de ye u tun b'a fɛ ka mun ɲini o yɛrɛ ma sɔrɔ da juguyara ni mun tun bɛ yen o tiɲɛ fɛrɛlikɛlaw yɛrɛ ye nɛgɛ kari nɛgɛ mun bɛ olu yɛrɛ b'u ka fɛrɛfɛn dulon a la yɔrɔ mun t'u range u y'o kari ka bɔ o kɛra pɛrɛti fɔlɔ ye a filanan mun de yɛrɛ sotrama côté yɛrɛ bloquelen don sotrama tɛ se ka tɛmɛ ɲama fɛ u ye côté mun d'a ma fana fɛrɛlikɛlaw de bɛ taa wula fɛ ka fɛrɛli kɛ ka sigi goudron cɛmancɛ la donc taa ka segin se ka taa côté kelen fana butigitigiw de bɛ na u ka mobili gare kɛ basi sira la donc maa yɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ sira kan donc sisan n b'a fɛ ka mun fɔ mairie ma a ye fɛɛrɛ ɲini aw ka fɛɛrɛ man ɲi aw tun b'a fɛ k'a kɛ nɔgɔya mun k'a kɛra gɛlɛya ka tɛmɛ fɔlɔ kan pour que mɔgɔw ka lafiya a y'a segin a nɔ na mɔgɔw bɛ lafiya n'i y'a ye mɔgɔw bɛ sigi a la maa tɛ tɛmɛ de mais n'u y'a kɛ taa ka segin ye kelen bɛ jigin kelen bɛ yɛlɛ jɔn bɛ taa sigi ani sigira n'i ye mun sɔrɔ voilà o ka ɲinini kɛ ne y'a dilan sisan o ka kɛ taa ka segin ye côté kelen mɔgɔw bɛ bɔ pont fɛ ka taa rayida la côté kelen mɔgɔw bɛ bɔ rayida fɛ ka taa pont kɔrɔ fɛ n'i y'o kɛ sisan k'a kɛ taa ka segin ye i m'a ye mɔgɔw bɛ wuli gidon bɛ a yɔrɔ sɔrɔ mais tant que côté bɛɛ bɛ na mɔgɔw bɛ sigi kelen na k'a datugu ne tun b'a fɛ k'olu fo bi parce que u b'a fɔ ko sira ka bon k'u bɛ se ka sigi voilà ne y'a kɛra taa ni ka segin bɛɛ b'a bila i kunna k'a fɔ ko sira man bon n'o kɛra i b'i fara ɲɔgɔn kan i bɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ wuli ka bɔ yen i bɛ wuli ka bɔ yen n'o tɛ a yɔrɔ in ma nɔgɔn dɛ ne kɔni b'a fɛ k'olu f'u ye tuma dɔw ni ci gɛlɛn yɛrɛ tɛ ne tɛ tɛmɛ sira in yɛrɛ fɛ hali ci gɛlɛn mɛ hali i tiɲɛ na i tɛ tɛmɛ hali b'i tiɲɛ na i tɛ se ka tɛmɛ ka i n'a da traversé dɔrɔn ka bɔ suguba la k'a fɔ i n'a da ta i tɛ se ka tɛmɛ i n'a da yɛrɛ kɛra sugu ye i n'a yɛrɛ kɔgɔ t'i ye sugu fɛ ni duruni ni mɔgɔw i n'a kɔgɔ kɔni t'i ye voilà donc n b'a fɛ k'u ka segin a nɔ na n'i y'a segin a nɔ na maa bɛ taa ka segin n'i y'a ye maa bɛ segin parce que gidon a t'i utiliser n'a y'a utiliser taa ka segin o bɛ wuli o ye tiɲɛ ne hakili la n b'a fɛ k'o de fɔ mairie ye ka kɛ farankan ye u bolo Altina yɛrɛ fana tulo b'an kan na an bɛ dugawu fana kɛ ko a ba tanti dɔ banna kunun de kama n'a ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa a kun b'o sukunya o la nka a kan ka baara daminɛ bi ala ka hinɛ a la an bɛ dugawu kɛ ko ala ka dayɔrɔ sɔrɔ ala ka hinɛ bamatɔ la diɲɛ o cogo taa an b'i ko awɔ ala ka yafa ma amin ya rabbi ala ka fama ɲɔgɔn amin ya rabbi i Traoré Jite